Fanga ni hinɛ ni makari o ye tɔnjɔndanya ye. An ka foli ani tanuni o bɛ Actuel Media lajɛba jamakulu bɛɛ lajɛlen ye. An b'a ladɔnniya k'a fɔ nin ye an ka dɔgɔkun kibaru wagati selen ye. Bakurubaw filɛ. An ka sigidaw kɔnɔ maa caman bolo a dagalen don cɛ dɔrɔn de ma walasa ka kɛ kɛnyɛrɛye lakanali kɛbaga ye. Ɲininkali to min bɛ nin hakilina in kunna muso cɛ sirilenw fɛ. Furuku galen don an ka bɛrɛbɛrɛ tɔnkulu ɲɛmɔgɔ ani jamana ɲɛmɔgɔ ni ɲɔgɔn cɛ ka sababu kɛ hakilila dɔ tali ye walasa ka bɛrɛbɛrɛ tɔn ci. Nin dɔgɔkun kɔnɔ an wulila ka se Mamadu Tarawele ma ni ale ye bɛrɛbɛrɛ tɔn Alternative pour le Mali ɲɛmaa ye. Ninnu de ye bakurubaw ye an bɛna minnu kɔnɔna kuma walawala aw ye an ka bi dɔgɔkun kibaru kɔnɔna na. Aw bisimila ko kura an ka dɔgɔkun kibaru kɔnɔna na. I n'a fɔ an y'a fɔ a ye bakurubaw kɔnɔ cogo min, Chamas Winner Service ni ale ye cakɛda ye min bɛ baara caman kɛ yaasa ka musow ka baarako gɛlɛya kɛlɛ Mali kɔnɔna na. Maa caman bolo a dagalen don cɛ dɔrɔn de yaasa ka kɛ kɛnyɛrɛye lakanali kɛbaga ye ni a bɛ fɔ a ma nanzarakan na agent de sécurité. O de hokumu kɔnɔna na Chamas Service y'a cɛsiri walasa ka jira ko musow fana bɛ se ka nin baara kofɔlen kɛ. Zeynɛbu Ke ye ɲinili dɔ kɛ nin ko in kan an ka ɲɛmada a ka sɔrɔlenw na. O ye danfara ye Chamas Winner ye min kalifa a yɛrɛ ma. Chamas Winner ye cakɛda ye min b'a yɛrɛ bila lakana siratigɛ la k'a jira ko musow jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ lakana baara la. Musow donli u ka kulu kɔnɔ o t'u ka seko jirali dɔrɔn ye nka a bɛ u ka baara kɛcogo ɲuman fana sabati. O lakana baara in kɛli bɛ gɛlɛya muso caman ma kun caman kama. Muso b'an bolo muso vigile b'an bolo minnu bɛ sigi baarayɔrɔdaw la ka yɔrɔ kɔlɔsi bɛ gardiennage kɛ. Bon, il y a des critères parce qu'il faut a tigi ka kɛ mɔgɔ ye mɔgɔ min qui dispose de toutes ses facultés. Aussi an bɛ u ta ni minnu sɔnna kalan ma formation ma an b'u ta fana k'u former ka sɔrɔ k'u bila baara ninnu na. Donc baara ninnu ka diya u ye fɔlɔ parce que kana kɛ baara ɲini ye ko ma baara sɔrɔ dɔrɔn n bɛ don dɔ la. Bon sécurité ta fan fɛ bi muso man ca kosɛbɛ kosɛbɛ. Muso ma ca muso tɛ disbɔ. C'est parce que caman ma muso il y en a de ces clients qui réclament que an ka musow de d'u ma. O cas bɛ yen dɔw fana bɛ hali ni ye muso d'u ma fana b'a fɔ ayi k'an tɛ muso k'a ka d'an ye cɛ de ka na an ka da la. O fana tɛmɛnen fana kɔfɛ muso fana caman bɛ yen min ni baara in ma nɔgɔ u ma parce que an y'a ye an balakaw caman fari ka d'an ye ko gɛlɛn a man d'an ye ka don u da fɛ. Donc critère caman bɛ yen min bɛ musow bali ka na min bɛ ka musow dɔgɔya la. Jɛnɛba Jara n'o ye Chamas ka lakana baarakɛla dɔ ye a b'a ɲɛfɔ kun minnu y'a to a nana nin baara in na ani a bɛ ka se ka nin du baara fara ɲɔgɔn kan cogo min na. Ne b'a la nin y'a san kelen ani dɔɔnin sisan parce que a bɛ mɔgɔ bɔ so sigi la wa a bɛ mɔgɔ caman ɲɛ b'i la fɛnɛ bon a b'i yɛrɛ ni cɛ a b'aw bɛn kelen ma fɛnɛ a baara kɔnɔna na parce que cɛ tɛ se ka muso ka besoin i bɛ se ka dɔɔnin k'a la cɛ yɛrɛ bɛ se ka dɔɔnin k'a la a bɛ fisaya i yɛrɛ ma quoi. Ne ka se k'a gérer dusukolo dɔrɔn de don baara ye dusukolo dɔrɔn de sɔgɔmada fɛ n'i wulila i bɛ se k'i ka baara misɛnnin kan ka baara misɛnnin minnu kɛ so kɔnɔ i bɛ se k'olu kɛ wa n'i seginna ka na i bɛ se k'a tɔw fɛnɛ continuer. Maa kan k'i ka baara kanu kosɛbɛ ni musow fɛ nafa dɔw bɛ sɔrɔ baara in na nka u bɛ gɛlɛya dɔw fana sɔrɔ a la. Bon nafaba de b'a la a b'i dɛmɛ i bɛ se k'i cɛ fɛnɛ dɛmɛ a ka besoin dɔw la a bɛ se ka ko caman ta a kan wa a ka fisa fɛnɛ i ma ni sigili fɛnɛ so fɛnɛ maɲi nɔ a bɛ ko caman fɛnɛ tɛmɛ i kan so fɛnɛ bon a kanu de bɛ ne na a ka di ne ye de. Baara in yɛrɛ fɛn défaut yɔrɔ min ye dɔrɔn parce que dɔw mana muso ye u bɛ jɔ muso la ko muso tɛ se ka nin baara kɛ baara dun ye dusukolo dɔrɔn de i ka se ka dusu ta dɔrɔn ka baara kɛ a banna. Ni baarakɛlaw b'u ka baarakɛ waati ani u ka baarakɛdenw fɔ an ye. Wa an baarakɛ don o don lundi ka na bila samedi la donc an bɛ dimanche bila o y'an ka repos ye. Sani anw yɛlɛnna 7 heures an bɛ jigin 14 heures dɔw bɛ yen olu fana bɛ yɛlɛn 14 heures olu bɛ jigin 18 heures. Ni muso minnu y'a suganti ka kɛ kɛnyɛrɛye lakana baarakɛlaw ye u bɛ wele bila muso tɔw ma u k'u jija wa u ka n'u fari faga baara in ɲinini na. Tiɲɛna ne kɔni bɛ min f'i ɲɛna baara ma bɔ baara la cɛ baara muso baara nin bɛɛ de ye kelen baara ye dusukolo dɔrɔn de. Ne bɛ se ka mun f'i ɲɛna u ka wuli u ka dɔ kɛ u yɛrɛ ye o de kɛ yɔrɔ ni sigili ye parce que cɛ kelen tɛ se k'a bɛɛ kɛ cɛ tɛ se k'a bɛɛ kɛ dɛ i fana bɛ wuli de i fana bɛ cɛ dɛmɛ o de ka ɲi nɔ u ka wuli u ka baara ɲini ka baara kɛ k'u sigilen bɔ. Mali la mɔgɔ caman b'a miiri ko nin baara in ye cɛ baara ye nka ni muso cɛsirilen ninnu bɛ o sina jira nin baara in sababu la u bɛ se k'u ka denbaya makow ɲɛ ani ka wariko gɛlɛya damadɔw ɲɛnabɔ denbaya kɔnɔ. Nin tun ye Zeynɛbu Ke ka sɔrɔlenw ye muso ka agent de sécurité ko kan.
an ka jamana ɲɛsilen bɛ funteni damatɛmɛ kojugu ma ni waati ninnu na ni o kɛlen don sababu ye maa caman k'i ka jogo kɔrɔ dɔ falen jamana fantan naani bɛɛ kɛlen don ka dɔ sɔrɔ nin funteni kofɔlen na nga bolofa bɛ faaba ta kan bamakɔkaw bɛ ka nin waati gɛlɛn tɛmɛ cogo di an bɛ walawalali caman sɔrɔ Nana Kadija Kone ka nin ɲinini kɔnɔ. N'i ko tile i ko funteni an bɛ wagati min na i ko sisan Bamako ni tile y'a ɲɛ bɔ i bɛ ala kale k'a tɛna ɲɛ don o hukumu kɔnɔ a bɛ wagati damadɔ bɔ ɲɛnadugare ani banfula o kɛlen don Bamako ka caman taala ye ka kɛ ni lahawta funteni mun bɔlen don ni a bɛ ka maaw degun kosɛbɛ ni lahawta funteni in daminɛna kabini sunkalo tɛmɛnen wa bita de ka jugu ka kɛ ni funteni barika bonyani ye yɛlɛma donna ko caman na i n'a fɔ kalanko yaasa ka ekɔlidenw tanga tile tɔɔrɔ ma nga yala ni waleya in degun bɛ se adamadenw dɔrɔn de ma wa ɲina tile kɔni a température kɔni ka gɛlɛn san surtout a si t'an ka baganw bɔ fɛn tɛ ka to fɛn to adamaden na baganw kɔni an ka sɛw bɛɛ bɛ ka sa tile kɔrɔ a cɛ tile température ka jugu ma a yɛrɛ tɛ ka kabako d'an kan bitigi yɛrɛ la i tɛ se ka tɛmɛ bitigi yɛrɛ la cɛ n'i ma ji san ka cɛ bitigi la ji yɛrɛ gɛlɛyalen don bitigi la sisan an yɛrɛ yalatɔ yɛrɛ filɛ an bɔra don du dɔ de kɔnɔ ka cɛ a ji minɛ ka min a cɛ normalement an bɛ mun fɔ mɔgɔ ye bi tile in na a cɛ a ma nɔgɔn dɛ a cɛ mɔgɔ sata yɛrɛ bɛ ka cɛ sisan i mana mɔgɔ ɲɛ tugulen dɔ i bɛ siran parce que tile température ka ca toro ne kɔni bɛ se ka mɔgɔ mun fɔ mɔgɔw ye a si tɛ bolimafɛntigiw yɛrɛ bɔ yɛrɛ sisan sira yɛrɛ la cɛ tile ka farin sisan bɛɛ ka kan ka yɛlɛn ji dɔ i fɛ a ka de ka chaque seconde i ka se ka ji dɔ min. Saka Kulibali ni ale ye vitre dilanna ye b'a hakilina di ni ka tila ka fɛɛrɛw fana fɔ. Vraiment tile ka farin nin wagati nin na hakilina fɔlɔfɔlɔ min bɛ ne la o de bɛ boli mɔgɔkɔrɔbaw ni denmisɛnninw kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la mɔgɔkɔrɔbaw ani banabagatɔw k'an hakili to la ka to ka jiw d'u ma hali kɛnɛbagatɔ minnu n'an bɛ kurusi kɛ motow la a n'an senw na ani sotaramaw na vraiment tile fanga ka bon cogo la i yɛrɛ b'a dɔn e min ka kɛnɛ k'a fɔ k'a fanga ka bon o hukumu na jamana ɲɛmɔgɔw k'a lajɛ u bɛ se ka dɛmɛ min don jamana kɔnɔdenw ma pour que sufɛla ninnu na ni tile fanga bonyana ta wajibi la sufɛla la funteni fanga fɛnɛ bɛ bonya hali bi ni dɛmɛ min bɛ se ka kɛ jamana kɔnɔdenw ye kuranko cogoya la sufɛ baaraw kɔfɛ an bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani k'a lajɛ ka yiriw minnu bɛ yɔrɔw la ni u bɛ se ka entretenir cogo min na. A ka gɛlɛn i ka taama bɔlɔnkɔnɔnaw la k'i ma sifinnaka dɔ ye banfila tɛ mun kun na walima ɲɛna wɛrɛ walasa k'u yɛrɛ kisi tile ma. ɲina tileko in ala ko tiɲɛ tile in a bɛ ka farinya tile in ka fari galoya aramu an kɔni t'a dɔn kozi min kɔni b'a kɛ mais tileko in tiɲɛ na a dan tɛmɛra dɔɔnin parce que fɔlɔ la a bɛ bɔ cogo min ani ɲinɛn ta in ka fari ni san bɛɛ ta ye n'i ye ne ɲininka bon ne kɛlen don ka fɛɛrɛ min sɔrɔ a la ne bɛ fugulan de don donc ka tɛti kunkolo abrité soleil la o fɛnɛ bɛ se ka dɔɔnin bɔ a la quoi mais n bɛ hali verre don n b'a kɛ ka ɲɛ fɛnɛ sutura quoi n b'a fɔ bon tile kɔnɔ n bɛ se ka min don ji la n'i y'a ta k'a fara ɲɔgɔn kan hali n'a ma kɛmɛ bɔ kɔni a bɛ dɔ kɛ parce que o conseil de fɛnɛ dira an ma télé ni radio la an ka ji caman min ka tagama tile kɔnɔ sɔni faraw bɛ chauffer kuma tɛ kunkolo ma senkɔnɔnaw bɛ chauffer tagama yɛrɛ nege tɛ kɛ mɔgɔ la n'i ye sɛgɛnne ko wari bɛ ne kun ne tɛ bɔ tile kɔrɔ. Ni tɔw y'a yira k'a fɔ ko tile ka kalan ni yalalika feerekɛla in fɛ olu degelen don a la. Bon tiɲɛ yɛrɛ la tile ka farin ne ba a ka farin yɛrɛ de nkalon tɛ température cɛ a ma se ka kuma yɛrɛ kɔni ba a ma t'a la tile c'est chaud quoi a kalan an bɛ tile kɔrɔ nkalon tɛ an bɛ sɛgɛn yɛrɛ de an bɛ sɛgɛn wa solution foyi t'a la bon an se ka to so quoi jago an bɛ yala tile kɔnɔ an b'an ta ɲini quoi o ye fanga de ye quoi bon ne bɛ fugulan don k'a jigin ɲaga an b'a fɔ o bɛɛ ye tile ɲɛsiranɲɛ de ye quoi dadigi kɛ mɔgɔw la comme mɔgɔw qualité tɛ kelen ye quoi sinon ne yɛrɛ kɔni bolo a tɛ se ka foyi k'anw na dɛ parce que anw delila la quoi ni mɔgɔ t'i bolo mɔgɔ min b'a k'i ye i bɛ bɔ k'a ɲini tile kɔrɔ diyagoya don bon ne bɛ n temps poser ne bɛ to k'an sigiyɔrɔ la. Ni tile kalaman wagati in na denmisɛnninw ani mɔgɔkɔrɔbaw olu de degunnen don kosɛbɛ o kama
u kan ka kɔlɔsi kosɛbɛ walasa k'u kisi tile kɔlɔlɔ ma. Tile a ma nɔgɔ quoi. Bon comme an ye denmisɛnninw ye sisan yɛrɛ chaleur ni cɛkɔrɔbaw banala sisan funteniman fɛ i b'a ye saya bɛ caya quoi. Tellement que température élevée don quoi. Mais an bɛɛ sɛgɛnnen don quoi. An t'a dɔn an b'a kɛ cogo min na. Bon an bɛ bɔ sɔgɔma an bɛ don kuma dɔw la wula fɛ kuma dɔw la su fɛ jamana ba sigilen tɛ wari tɛ ka sɔrɔ an t'a dɔn an b'a kɛ cogo min na. Ni wagati in na funteni ni tile kɔni sɛbɛkɔrɔ surulɛmɛ maliyɛnw ka kosɛbɛ ni o kɛn bɛ ka denmisɛnninw ni maakɔrɔbaw se u dan na ni ka tila ka kɛ sababu ye ka maa caman bɔnɛ u ni na ka kɛ ni lahawta funteni ye maaw kan k'u hakili to u yɛrɛ la ni ka waleya caman matarafa kɔlɔsili ani ɲɔgɔn dɛmɛ bɛna kɛ sababu ye an ka se ka nin wagati gɛlɛn in na tɛmɛ an ka jamana kɔnɔ wa an kan ka kɛnɛya bila fɛn bɛɛ lajɛlen sanfɛ. Finakaw don ni laɲini caman b'u la wa bɛɛ n'a ka fɛɛrɛ don walasa ka bɔlɔlɔ sanfɛla bayɛlɛma k'u mago dilan ni a ye ka lakɔgɔli kalan kɛ bɔlɔlɔ sanfɛ ani ka parfɛn feere bɔlɔlɔ sanfɛ ni sifinaka maa saba ye ko ɲuman caman kɛ an bɛ se ka mun ɲɛdɔn o kow la Umu Kulibali ye ɲinini dɔ kɛ an ka ɲɛmada a ka sɔrɔlen na. Subahana fɛnw nali kɛrɛnkɛrɛnnenya la min bɛ wele ko ti kɛra sababu ɲuman ye maa caman ma Mali kɔnɔ. Sifinaka caman de bɛ minnu cɛ sirilen don technologie sanfɛ baara ma jango bɔlɔlɔ sira sanfɛ walasa ka fɛn dɔw ɲɛ baara sira fanfɛ ka kalan kɛ bɔlɔlɔ sira sanfɛ ka kunnafoniya kɛ bɔlɔlɔ sira sanfɛ ani ka parfɛn feere bɔlɔlɔ sira sanfɛ ni mɔgɔ saba in bɛ k'u cɛ siri walasa ka kɛ misaliya ɲuman ye u ɲɔgɔnnaw ma. An ka baara bɛnnen bɛ formation de ma. Aux formations nous avec Mouroukuna qui sont des particuliers, c'est-à-dire Mourobinana Yeraye, avec des compétences d'Osoro dans tout ce qui est performance humaine, avec également entreprise Oukuna. Non seulement à mise en place à Moussaka Kanoron, en réseaux sociaux nous chama misalila yala, à Facebook utilisé, à TikTok utilisé, à LinkedIn utilisé, à mon compte WhatsApp nous fana utiliser. Dans l'entreprise comme on a testé comme dans un bara benino ka mo demain ou se ka yito ɲuman sɔrɔ cogo min na ou se ka mankutu ɲuman sɔrɔ bɔlɔlɔ siraw sanfɛ an ma communication digitale yɛrɛ choisi an bɛ se ka fɔ an yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ de nka bibi in na an bɛ waati min na ko bi an bɛ réseau kumaba saba ka taa se naani ma an b'olu exploiter a fɔlɔfɔlɔ o ye Facebook ye filanan o ye TikTok ye sabanan o ye WhatsApp ye. Den parfumerie ye yɔrɔ min sinsinnen don parfum feere kan an bɛ parfum sugu bɛɛ feere ka taa parfum originalu la fo ka na tila ka na vragu la an yɛrɛ bɛ minnu mélange kɛ bon a mɛnna ne bɛ parfum feere n bɛ to ka taa n'a ye école la n bɛ to k'a feere n terimusoninw ma yen nɔ mais vu que école ta révolu la sisan an fara bɛɛ b'i dɛmɛ na yɔrɔ la tout donc réseaux sociaux fɛnɛ ye yɔrɔ min fɛnɛ na jama bɛɛ bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ min na ne ka feere kɔnɔna quand même réseau saba ne b'olu utiliser mais kɛrɛnkɛrɛnnenya na n baselen don TikTok de kan ka tɛmɛ a tɔ filani fɛnɛ kan o min ye Facebook ye ani Instagram. Baara ɲɛdɔnbaliya forfait sɔngɔ yɛlɛnni sanni sumayali sannikɛlaw fɛ technologie bɛ ka kɛ sababu ɲuman ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la baarakɛlaw ma a bɛ ka kɛ sababu ye ka diɲɛ dayɛlɛ u ye ani k'u ka seko ni dɔnko yira. An ka jamana connexion ko ka gɛlɛn bɛɛ b'o kalama nka n'i ka baara ye fɛn min fɛnɛ hali n'a gɛlɛya cogo i b'a essayer k'i adapter ni a fɛn ye nɔ o mana bɔ yen nɔ fɛnɛ gɛlɛya wɛrɛ fɛnɛ bɛ yen nɔ tuma dɔw la mɔgɔw tɛ communication digitale kɛbaga ɲɛnaw bɔ dɔn ka bɔ mɔgɔ min bɛ bɔlɔlɔ sanfɛla ten gɛlɛyaw kɔfɛ nɔgɔyaw fɛnɛ bɛ yen parce que n'i ye bɔlɔlɔ baara filɛ n'i b'a kɛ ka ɲa ko e yɛrɛ dɔnnen don ka ɲa ko mankutu ɲuman b'i la hali ni i tɛ se nin ko bɛɛ la donc a kɛ sababu ye mɔgɔ bɛ danaya ta ka dɛ. parce que parfum ye fɛn ye fɛn min ɲɛna a bɛ ye dɔ mais a tigi b'a san a kasa de kama donc kuma dɔ la i mana kasa expliquer cogo cogo mɔgɔw ɲɛna kuma dɔ la dɔw bɛ y'a fɔ ko awɔ b'a fɛ mais après taga ɲɛfɛ n'a ye parfum tra livre ma fɔ ne bɛ nin kasa sugu wɛrɛ fɛ ne bɛ nin kasa sugu wɛrɛ fɛ soit a bɛ se ka kɛ yɛrɛ dɔw yɛrɛ bɛ commande fɛnɛ kɛ ni livreur wulila wagati min na i b'a sɔrɔ i tɛ sɔrɔ téléphone na bon a kɔni bɛ k'an permettre k'an ka feerefɛnw lakodɔn. Ka kɛ misaliya ɲuman ye donna nataw la o de ye nin seko ani dɔnko tigilamɔgɔw ka laɲini ye. O laɲini o tɛ dɔwɛrɛ ye an y'a daminɛ ni mun ye c'est que à partir d'un moment que an ka entreprise an ka cakɛda a ka kɛ référence ye
an ɲɛma la k'a fɔ ko an ka cakɛda Tescom ni a bɛna kɛ entreprise de France ka yɔrɔ joona fana sɔrɔ an fana na mɔgɔ bɛ se ka wuli ka taa yɔrɔ min na directement k'a essayer fana ka parfum dɔ fana développer walasa an fana tɔgɔ fana ka se ka ye parfum fana ma ka se ka fɔ c'est vrai que malien de ye ni fleur sɛnɛ malien de ye ni fleur kɛ parfum ye wa a bɛ ka malien fana nafa fana. Ka kɛɲɛ ni baara kelenw ye o b'a yira k'a fɔ ko bɔlɔlɔ sanfɛ baara bɛ se ka mɔgɔ kɛ fɛn ye baara dɔ don sifinnakaw bɛɛ bɛ se ka min kɛ an ka jamana kɔnɔ. I n'a fɔ an y'a fɔ a ye bakuruba kɔnɔ cogo min bɛrɛbɛrɛkulu ɲɛmaaw ni jamana ɲɛmɔgɔw cɛ gɛlɛyalen don sisan kosɛbɛ ni o kun ye hakilila dɔ tali ye walasa ka bɛrɛbɛrɛtɔn ninnu ci an bɛ se ka mun ɲɛ dɔn o ko la Mamadou Traoré ye bɛrɛbɛrɛkulu alternative pour le Mali ɲɛmaa ye ɲɛfɔli kɛ nin ko in kan Abdoulaye Maïga ka kuma bara la an ka ɲɛmada ɲɔgɔn sama min b'an ni autour de la transition cɛ nin waati na waati dɔ kɛra premier ministre ka ministre délégué ye adressé na ni document b'a yira na k'a fɔ k'an b'a fɛ ka révision de charte parti politique kɛ ça nous concerne k'an ka baara kɛ a kɛcogoya min ka di anw yɛrɛ ye ka d'u ma yali waati dɔ cɛ et waati min fɔ yal'o cɛ an parti damadɔw farala ɲɔgɔn kan parti kɛmɛ ni kɔ ka baara dɔ kɛ ka yiru la bon o y'an birilen to o baara kunna ka bɔ ni document wɛrɛ ye ka sɔrɔ man jaabi document in o y'olu yɛrɛ hakilila document ye k'a fɔ ko b'a fɛ an ka baara dɔ k'o cogo la bon o document yɛrɛ sigidaw la o bɛ parti ta mɔgɔ fila de ta parti la par cercle bon o ti parti politique arrangé baara min y'anw da ye a y'o baara bayɛlɛma ka k'aw yɛrɛ ta ye ka tila ka fila de la anw ma la anw y'a ye k'a fɔ janfan b'u kɔnɔ ŋunuŋunukan minnu bɛ dugu kɔnɔ ka fara o kan i b'a dɔn hakilila min b'u la o ye ka fɛrɛ kɛ ka parti ko yɛrɛ bɔ ye o de ye hakilila ye hali n'a ma fɔ da la moi je pense que parti politique tili t'olu ka baara ye u ka sira tɛ olu ye parti politique sɔrɔ ye u t'a ka parti politique to yen constitution min tun b'anw bolo 92 o constitution bɛ parti politique bonyani ko fɔ parti politique bonyani bɛ na ni ka kuma bɛ na ni démocratie ni multipartisme an b'o de kɔnɔ an tun bɛ dictature kɔnɔ en 92 an bɔra o kɔnɔ an bɛ multipartisme kɔnɔ multipartisme quand on parle de multipartisme quand on parle de la démocratie on parle de la politique et des partis politiques donc olu tɛ se ka maga parti politique la a compétence t'u la a capacité t'u la donc baara don n'u y'a kɛ a bɛ kɛ damatɛmɛko ye o b'a yira hali olu yɛrɛ sigicogo tɛna ɲɛ parce que parti politique sigilen bɛ fɛn min kan o ye constitution de olu yɛrɛ sigilen tɛ constitution kan u ye marifa de ta k'a to fanga kɔnɔ donc ni olu ye constitution minnu sigilen bɛ constitution kan n'olu y'o sɔsɔ anw fana tɛna olu ta bonya an b'an kɔkɔ da ɲɔgɔn na a bɛ na ni tiɲɛni ye jamana kɔnɔ donc je pense que u kan ka bɔ o kɔnɔ parti politique bɛ ka jɔ u jɔyɔrɔ la u jɔ u jɔyɔrɔ la kunu u bɛ ka jɔ u jɔyɔrɔ la hali bi n'i y'a ye an t'a fɛ ka ɲɔgɔn sama don an ni ɲɔgɔn cɛ an b'a dɔn jamana fragiliselen don transition waati kunkurunin de ye an bolo a bɛna ban n'a banna an bɛ kan ka baara minnu kɛ an bɛ don olu kɔnɔ donc an ye baara t'u bolo ka baara kɛ parce que baara dir'olu de ma jamana fɛ parce que an bɛ transition kɔnɔ bon n'a kɛra transition tɛ ban fo kana se ko fo parti politique bɛ ci ma anw b'a yir'u la k'a fɔ ko o t'anw fɛ ko ye parce que anw bolo n'an bɛna sigi foroba fanga de kɔnɔ ni nin waati in bɔra la mais anw t'a dɔn k'an segitɔ don an kɔ dictature kɔnɔ comme 92 donc en ce moment anw wulila k'an yɛrɛ ka f'u ɲɛna u bolo bɛ baara minnu na u ka baara kɛ u k'a bila kana na problème don jamana kɔnɔ mankan basigili b'olu de bolo a tɛ anw bolo anw tɛ mankan ko la o olu de nana u ye coup d'état kɛ coup d'état kɔnɔ tugun k'u ye 18 mois fɔ 18 mois banna après o ye 2 ans sɔrɔ o 2 ans banna u t'a fɛ ka élection ko kuma fɔ donc anw bɛ min ɲini u fɛ u k'a ɲini an ka bɔ furancɛla fanga kɔnɔ an ka segin foroba fanga kɔnɔ foroba fanga de bɛ jamana den bɛɛ lajɛlen wasa donc anw prenait n'o kan ka démocratie arrachée entre leurs mains comme la manière que ça a été fait en 92. nin tun ye Abdoulaye Maïga ka sɔrɔlenw ye furugufurugu min bɛ bɛrɛbɛrɛtɔn ni jamana ɲɛmɔgɔ ni ɲɔgɔn cɛ u bɛ dɔgɔyalima sɔrɔ ka kɛɲɛ ni u dacogo ye maa minnu bɛ baara kɛ ni u numanyanfan ye jalakilen don mɔgɔw fɛ sigida kɔnɔ ni u dacogo ye nin miirilankolon bɛ tali kɛ ka ɲɛsin u ma bɛ se k'u saliya nka u tɛ u yɛrɛ to jalakilen bolo k'u saliya u ka kɛtaw la an bɛ se ka mun ɲɛ dɔn nin ko in na Maimuna Dawu ye ɲinini dɔ kɛ an ka ɲɛmada a ka sɔrɔlenw na lagosili kumaw cɛma minnu bɛ fɔ diɲɛ don o don an taabolow la muso minnu bɛ ni olu bɛ baara kɛ u numankurunw na olu ta ka jugu kosɛbɛ sabula Mali la ka baara kɛ i numankurun na o faamuyalen tɛ maaw fɛ wa a kɛbagaw jalakilen don waati caman na. Bon, c'est simple parce que diɲɛ yɛrɛ taabolo ta k'a lajɛ fɛn caman bɛ a da ka di cɛ la ni muso ye donc et puis fana muso fana mun ye tobilila baara ni fɛnw ye muso de b'olu kɛ donc c'est pas a cɛman in kosɛbɛ
mɔgɔw ka fɔ la muso ka baara kɛ ni manguru ye. Ka kɛɲɛ ni maaw bɛ min fɔ ka ɲɛsin maaw ma minnu bɛ baara kɛ u numankuruw na, masa caman de bɛ yen minnu bɛ u denmusow wajibiya ka baara kɛ u kinibolow la, sabula o b'u tanga dɔgɔyalima ma ka bɔ maaw yɔrɔ la. Tiɲɛ yɛrɛ la a man ne yɛrɛ kuma bɛ caman yɛrɛ ma nɛni ɲɛnama n'a ka dabila parce que la fɔlɔ la u b'a fɔ ko muso ka baara kɛ ɲumankuru la ko sɛbɛ ko tɛ ko k'a bɛ tere ko fɔ muso la, o de la an bɛ k'a nɛni a la. Ni o y'a sɔrɔ fɔlɔ la muso numankurumanw kun jalatilen don kosɛbɛ an ka jamana kɔnɔ. An bɛ waati min na i ko sisan maa caman bɛ k'a faamuya ko wolonin de don. Awɔ ni kɔni ni i ni tɔw tɛ kelen dɔɔni i bɛ degun caman sɔrɔ olu tɛ ba adamadenya n'a taabolo surtout n'a sɔrɔ fɛn don fɛn mun yɛrɛ jugelen don société fɛ k'a fɔ k'a man ɲi nɔ donc n'a fɔra k'e de b'o kɛ i bɛ filɛ ɲɛna ɲɛ mun yɛrɛ t'i ja dɔɔni mais avec tout ça on fait avec i bɛ a sɔrɔ depuis denmisɛnninya la fo ka taa se i kɔrɔlen na a bɛ fɔ ne yɛrɛ hakili b'a la ka ne to école la ne école ɲɔgɔn kun bɛ to ka ne wele ko Ami Gosi mais une fois que n nana kɔrɔ et que j'ai vu que fɛn tɛ et puis ne fana ka cɛkɔrɔba fana ye gaucher donc lui ale kun tɛ problème dɔn a la sincèrement a kun ma ne mɔmuso de ni ne kun bɛ baara kɛ ni gaucher ye ale kun b'a essayer ka n papa ka bɔ a la mais ma se k'a bila avec tout ça fɛn bɛɛ kɛra ma se k'a bila fo bi ne kɔni j'ai pas de problème avec ça. Ne bɛ sɛbɛnni kɛ gaucher la wa ne bɛ baara bɛɛ k'a la. Ayi a tɛ ne déranger. École la ne tɛ gɛlɛya sɔrɔ n'a ye. Ne tɔɲɔgɔnw tɛ ne déranger bon ko f'u bɛ fɛ ka kɛ ne ɲɔgɔn ye gaucher a la. K'u to ka ne kɔrɔfɔ mais o si la ne tɛ se k'a dabila. Jateminɛw y'a yira k'a fɔ ko maa minnu bɛ baara kɛ u numankuru na ka caya ko maaw don minnu hakili ka di kosɛbɛ. Numankuru kɛ ni numankuru kalan kɛ kojugu aw kalan kɛ très bien. Ne kɔni ka part la a kɛra kunnaja belebele ne ma parce que mana taa yɔrɔ fɛn fɛn la i bɛ taa sɔrɔ facilité dɔ bɛ ne na ka fɛnw faamuya joona par rapport aux autres donc ne bolo a kɔni kɛra kunnaja ye ne ma même n'a sɔrɔ a ko kuma ka ca dɔɔni parce que i bɛ taa sɔrɔ hali n'aw bɛ yɔrɔ la pendant que bɛɛ sigilen don i bɛ wuli inconsciemment parce que e hakili yɛrɛ t'a la k'a fɔ k'e ye gaucher i bɛ wuli inconsciemment i b'a fɔ k'i bɛ fɛn dɔ kɛ dɔrɔn directement donc e ye ɲumankuru de ye e ye ɲumankuru de donc o fɛnw bɛ kɛ a maloyani bɛ sɔrɔ kuma dɔw la jama cɛ la sinon foyi. U danbɔlen don maa tɔw la ka kɛɲɛ ni u ka baara kɛcogo kɛrɛnkɛrɛnnen ye. Maa minnu bɛ baara kɛ u numankuru na u hakili ka di waati caman na wa dɔw yɛrɛ ta ye tiɲɛ. An ka jamana kɔnɔna na yan u yelen tɛ yecogo ɲuman na kɛrɛnkɛrɛnnenya la musow ta fanfɛla la o n'a ta bɛɛ u bɛ ka se ka u yɛrɛ ɲɛnabɔ. Nin de bɛ dansigi kɛ an ka bi dɔgɔkun kibaru la an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo a ka ɲɛmadali la an b'a fɔ ko k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ. Parce que nous croyons au grand potentiel humain, parce que nous incarnons la performance, parce que l'autonomisation et le perfectionnement de l'élite constituent notre objectif. Rejoignez-nous, Université Bazo, la performance par excellence.